Wɛrɛ ni dɔgɔnin a kɔnɔ b'i bonya ye. Muso ya muso kɔnɔ min b'i bonya ma. Numukɛlalen kɔni kɔnɔ b'i bonya n'Ala y'i bonya mɔgɔ t'i dɔgɔya dɛ. Mamiri ye kuma hɛba dugu wula rɔ mangala nɔ bonya jɔ m'o dɔgɔya. Buguninkɛ ya Bugariba nkɔni kɔnɔ b'i fola Ala y'o bonya jɔ m'o dɔgɔya. Ala deli duguya kɔnɔ b'i fola yala mɔgɔ si m'o dɔgɔya. Nawa duguya fakoli jamujankoli Ala y'o bonya jɔ m'o dɔgɔya. Jinɛtigi kɔnɔ ni b'i fola n'Ala ye bonya jɔn ti dɔgɔya dɛ. Suba kɔnɔ ka ɲini Ala m'i bonya. Amadu Burajɛ kɔnɔ b'i fola dɛ. Solomani tigi nkɔni kɔnɔ b'i fola. Umunjire suba kɔnɔ b'i fola n'Ala ye bonya jɔn ti dɔgɔya ni. Muso ya muso ta tabarika ma Ala y'o bonya jɔn m'o dɔgɔya. Muso ya munjire kɔnɔ ka ɲini dɛ. E bolo kula tigi zo bɛ ni sɔrɔ dɛ. Masuba ni kunfin babarada fa kɔrɔnɔ. Muso ya munjire nangi dagorobɔ. Mafusiri na ko yo fɛ cɛ ko barika fɔlɔ. Nka siri wele ka fana kuro nu ma ko adama ko namu. Ma ye kɛ ŋɔni fɔ ye ɲamakala adama. E kɛ sɛgɛn lɔ e kɛ dugukolo lɔ jɛba. I ye dɔ kɔrɔ barama dɔ kɔrɔ Ala bolo. I kɛ jinɛ dɔ kɛ i kɛ mɔgɔninfin fɛnɛ nɔ gɛ i bɛ n'i yɛrɛ lɔ gɛ. Maa san min mara san ni da Ala kira kanu kosɔn. E bɛ ne fa de nka mamadu de. E ma n'a mɛsiri wele ka mɛn e t'i fa tɔgɔ mɛn e t'i ba tɔgɔ mɛn. Arasu mɛn dun bolo bɛ n ye. Magoya jinɛ tigi mun jinɛ ne so. Maa nin yɔrɔ ni bɔra jama la hadamaden bɛɛ wele bɛɛ man ka wele n bolo. O mun jire. Bagoya kalan den minɛ i ni surabaro. Papi jigile i ni surabaro. Fuseni kun fɔ ɲɔgɔn nange kɔrɔbɔ. Jibire tarawele bolo kɛ bɔ a nange laɲini. Sutɛlɛ baro la. O juru juru la man terikɛ. Lɛlɛwa wɛrɛ tigi ne yamulila. Saburama sigi ni bana. Mameri jini nga badugu. Muso ya munjire nange dagorobɔ. I ye bereke ya kɔrɔmana an tɛ fitiri wale de. Aa sira sira ba don mana dabɔ cɛ. Aa torofere ba don mana dabɔ. Ɲininkacogo ba don mana dabɔ mu. Wuli k'i bila kunbɛrɛ dɔ an kɛ ɲɔgɔn dakɔrɔbɔ. Bamajɔ ni bamajɔ. Solomani tigi ni wula. Sira bɛ mɔgɔ dɔ la karite la o mun ni su. Barolalo a y'a mankan nabɔ ye a y'a sabali. Mɔgɔ dɔ ye baro la ɲɛnafin la dɛ. Jɛnatigɛ o mɔ. N'a k'i laban ko muso f'i ye kelen kelen a muso dɔ ye so la ja dɔ ye ɲɛnama la. Ne b'a ba don jale tura ka bugu la dumuya barika. Saliba ba don jala adamana. Wala wala ni zomri ni zomro dɛ. Umu nangi korobo. Ma umu jire nangi dawraba. Ah bago ba do braze. Jaya ba do mnadabo. Brahma ba do ndabale kujala. Umu jire. Ibiriki ya bonya la adamaden fitiri wele de. Wala ti village na gurama nɔ fi bara kura kɛ. A barika adama ye. A tɛ to dɔgɔmuso mun kelen laban. Umu mɔgɔ tugu mɔgɔ min bɛ kɔfile la. Umu le donso umu. Ni tɛna donso y'a kɛ. I kana bɔ ni tɔgɔ la muru ye. A ko tori donso kolon ma. Donso kolon ninnu nana donso y'a kɛ la. Muso b'o kɛ n'a tɛ kɛ muru ye. Umu le jinɛtigɛ umu. Donso min nana donso y'a kɛ. I kana bɔ ni mareba kura ye. A ko tori donso kolon ma. Donso kolon ninnu nana donso y'a kɛ. Muso n'o kɛ ma tobi ni lɔgɔ ye. A jinɛtigi mɔgɔ tigi ni sɔrɔ umu na jinɛtigɛ. Muso min ka fisa ni jiba kɔrɔ dɔ ye. Jinɛtigi umu. Aa tiribe bukari ba do jalen na. Mama tuma dun kɔnɛ. Tuma ne ni ye dogo ne ma ne siran ne ala ɲɛ koyi. A tɛmɛ ne kɔrɔ bolo la i bɛ min. Sɔrɔ ne yɛrɛ bolo la i bɛ min. O ya bɔ abiri la. Maa mun jira ne bɛ muso ne wele kelen min. A bɛ miiri jigin sɛlɛba fana ne na masa bila kura kɔnɔ. Ka bugu ni muso waati nɔgɔlen ma ma. A mama ba dugu yɛlɛ na. Umu jire. Sogo ka ne jinɛ ko minɛ a tɛ kelen ye dɛ. Umu jire. Faso ni bulon n'a b'i wele. A kulo wɛrɛ bɔ to fo ka ye ni surabaro. Ɲana nun bɛ don fo ka ye ni surabaro. Ŋɔlɛ do ko yɔrɔ bɛ ɲɛnu. Ka ɲininka ya masa wele. Kɔmatigi masa ye. Yɛlɛmatigi masa ye. Kɔrɔtɛtigi masa ye. Furatigi masa ye. Misɛtigi ya masa wele kan. Wala ka ya bɔjɛ biri la. O da tɛrɛ jɛ ɲɔ nin ko la. Ngore fadama ne nale ne ne nale ne mi daburo bo fɛn dɔ mele tɛ daburo bo la dɛ. Ebra kɛ jinɛ tigi de fa misi bolo. Maa umu ne fana ne y'a kɔni da ye tɛ dɔn ti dɔn. Umu jire. Cɛ bɛ dɔ jamu na fɛn ye ya. Umu jire. Maa ye tɛ dɔ jamu na fɛn ye ya. Ma nene wa tolo. Min bɛna ka ne ye mɔgɔ dɔw bolo sini. Umu jire. Takamani takamba. Umu jire. Maa ne fana ni ba dɔ la fɔlɔ ma ne. Ŋɔni bɔ jibere ye ya foseni bɛ yan. Olu ma jɛnɛ kɔnɔ minnu ma togo si la ko fɔ n kɔni ɲɛfɔ. Nin y'aw suturu ye a tɛ sunɔgɔ la. Wa an fana man ka sunɔgɔ. Bari n'anw na dunan ninnu wele dɛ. A dunan jigi jatigi de y'i ɲininka dunuya ma. Ka sɛbɛn ne wolo Bajugu wele kan tɛ. Ka bɔ Baladugu wa. Ne mana ka juru tɛ diɲɛ dɔ min na fana ni n bɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ in wele. Wa n bɛ wele barakɔrɔ bara wele ka fa fere wele ka don na taraba wele ka na n ka fere wele. A sɔrɔ tigi jumɛn lale kɛrɛ jamɔrɔ lale. N yɛrɛ kɔrɔ ko ɲan bɛ min. N daba kɔrɔ ko ɲan bɛ min. Umu ninnu si ma kɛ ko ma ma kɛ jinɛ de. A y'i ka baara de kɛ dunuya. I mana min kɛ mɔgɔninfinya la a bɛ f'i ko. Sogola kila ba ya na le sogola. Maamure babri ma ko ni sila ka ya mure balale. Trofret kila mo ko do suma la la. Anu musa kura wele jeje. Ka ka ya ya ko ma wele ala tan mu ya fa kule jama nyangole. Ala ni ka te ya ya fo demisane fitini. Ta jina tige ta ta wele. Umule ngaramo tiriwe ka bana kuno numa kwa tamango namo mai braga ngoni fu lolo kana ngoni fu buba ko je bonde be nimesa barisa bobo ni chete kuma bobo ni muso te kuma la masala mako mana zoma abaga tiri ko saba ni ka kolo melegede sajo mo se se ajo te omo mori do ya metre la ite ala lo marabla mori mena kendo ala e omo do do e tanguna ite do so kade de marabla do do la kendo ala e omo soma do be soma ya haro ite soma e omo marabla soma mena kendo ala e jinatigi do be jinatigi do omo o te jinatigi ye marabla jinatigi mena we ikendo ala e ngoni vola do be ngoni volu ro o te do so ngoni vola de marabla ko no mena wi ikendo ala e kuma bla na foto do mandeni wasulu omo jire mai tibule bila ka na nyeba omo jire se azlati mo ene zura baro Solomani tigi ene zura baro Broja tigi ene zura baro Asanu tigi mo tigi ene zura baro Sotra fini mo ga yire wore gwe ni mo ga mo jire ne so namula ni mo ga mo jire ne wala wala mo kula ni denga bamonjo ni bamonjo musola ngole ne na muso ya ga dimene o bonde bra ta ga kurusi iwi jati wule mo jire e jambe barola ta kuru yangelembe aga bela dugoro ba masuma de ana ma bola ya ana ma bola ya ana ma bola ya ana ma bola omo gana ko la da ana ko ko no mana bi ngo Ala jɔ Bakari ɲɛna yan de cɔyi kamera tigi a ye bɔ ni Bakari jɛ tan mun ni dili kɔnfɛn kɔnɔntɔn kalifɛn kɔnɔntɔn ni min y'i kɔn k'i ni lahara don i ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ɲɔgɔn ye ala yɛrɛ kɛ mɛ jɔ don mɛ min b'i kanu i bɛ sa u ka jɔnmaya juru la k'i se kɔnɛdugu yan kanu kɛnɛ i m'a ye Bukabi jinɛ de y'aw tɔɔrɔ ka bata don bazɛrisi la ka t'i bɔ k'i bin jama ɲɛna k'i ye jinɛtɔ ye kirikirimasiyɛn tɔw de y'an tɔɔrɔ n'o tɛ bɛɛ ti jinɛtigi ye n'o tɛ jakite bi yan i ni so badenmamuso mɔnja n bɛna kuma surunya k'a d'i ma dɛ jinɛ min bɛ ka f'i ye Mama Samba de ye aw jaabiya la Angere o don Madu Sangare bɛ balo la ani numukɛ min bɛ taamaden don Madu Sangare salen kɔfɛ n ye fulakɛ min dun k'a da kun o de ye Bakari Sidibe a ko ni ne ma sa ale Bakari Sidibe ti sa n'a ye n wele san o san hali n'a ye n wele kaburu fɛn la ni saya ka s'a ma ne b'a fɔ a ye ko Bakari Sidibe e ka to yen ka mɔgɔninfin mɔgɔ ɲɛ n'o tɛ ne bɛ taa ale diya mɛ e ka to mɔgɔw jigiya kɔrɔ n'i bɛ se ka kɛ jigi ye tan adama y'i ɲininka dakuruya kelen na ko n kana kuma in kɛ. Adama ko tafe kelen bɛ yan k'a d'i ma tafe saba. Kɛmɛ caman den bi yan nawa nawa jiyɔrɔ bi yan ale de ye surprise ye kɛmɛ caman ne bolo o kuma sini su si yan an bɛ nkalon da ɲɔgɔn na yan sini. Ko mama ka ba kelen minɛ k'a k'a bisimila k'i sera kɛnɛdugu yan Bakari ko kuma k'i k'i bisimila naamu jiri tamaba min de. Adama aw ni juru n'o de fɔ n ko fɔlikɛlaw somaw donsow an ye bɛn kɛ sarakari bɛnbaliso n'a bonyana don dɔ tɔmɔngolo mɔgɔ i k'i ban nɔ k'an ye fini min donna an na an yɛrɛ k'an ban yɛrɛ rɔ sudonbaga tɛ sɔrɔ an na dɛ ɛɛ Usumani ɛɛ hakɛ to tan ta kɔfɛ dɔɔni fama dan kabini ala ye n da ne ni Umu Jire ye ɲɔgɔn ye suni ne tɛ mɔgɔ kanu ko wari b'i bolo parce que nafolo sunguruba n'a y'i kun diɲɛ bɛɛ girin kan n'i bolokolonya la baden t'i la teri t'i la jɛɲɔgɔn t'i la hali kalanden t'i bolo Bakari ni fɛn t'i bolo i ti maa ye i ka so Umu an ka kanu donna sun na de o ɛɛ Umu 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 na bolola nɛgɛ de di ne ma ko mama n b'i fɛ wa ne yɛrɛ b'a fɛ fo ka taa diɲɛ ban jinɛ min na ne ta o de ye jitigi ni maatigi ye fɛlɛtigi ni banbetigi ni kusatigi ni waganetigi ni waganekɔtɛtigi mɛ ne tɛ lɔnnikɛla ye dɛ n bɛ ayila fugula don ayila diyaɲɛ kama ka ayila dereki don pour que mɔgɔ y'i hakili jigin n fa la ani ne lɔnnikɛla de o tɛ kelen ye dɛ ne bɛ fɔlikɛla n b'i bisi de n bɛ lɔnnikɛla n b'i bisi n'i ma se ka ko kɛ ɲɛ n bɛ bɔ i kɔ n bɛ tugu i ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔ a y'i kana ŋɔni fɔ fu ha. Ne ka kuma in tɛ nifa dɛ Umu ka kalanden dɔ bi yan nasi ba kelen k'i ye dakuruɲɛ kelen min kɛ k'i ye jinɛko min fɔ ko manamana mɔgɔw de bɛ se ka don a la ko jinɛko ye ta ye ko ka ba kelen d'i ma k'i k'i fa ko ji sigi. Jinɛ min y'i ta n'ale de ye tintin ka tubabu ye kɔlɔn kɔnɔ banba tama n'a bɔra muso min ye i bɛ voyager ni tama tuguna muso min kɔ e ma kɛ papiye caman tigi ye i ma kɛ du caman tigi ye i ma kɛ jamatigi ye tama t'i la soriden babi den tama ko jinɛ ko ma ɲin'a kɛ wari ɲini ye n'o tɛ jinɛtigiya tɛ ɛ jɔrɔmɛya la dakan de ta ye n'i ka jinɛ sunkuruba jinɛ de maa daba i dun ma han ni kɔ filɛ de wɔ dɛ an ye cɛ min bɔ ni ala y'a sɔn dawula la kajati dɔgɔla fila tɛ yen ne yɛrɛ ka bakari awɔ n fana bɛ n waso n'o ye artiste cɛ la sɔngɔ tɛ ni maa cɛ dɛ n ma cɛman kunda fɔ musoman kunda bakari wɔ mama dari ɛ an ye tugu simon kɔ an kana labila dɛ an ye bɛn kɛ sarakari kafili ka da ayiwa simon ko k'i fo mun ko ten. Ayiwa a ye bɔ an ni simon cɛ. A ye bɔli Bakari cɛ ta. Somadenw ka kucini. Ala ye tiɲɛ di somakɛ min ma n'a ma yada a ma kawa. Ka dawula d'a ma an ko ko k'i fo. Bakari ka san 3 kɛ somaya la ka san ka na san 6 k'a la ka na se san 9 ma ko ma k'i la mɔgɔ jugutanya tɛ ala k'o wuri. Bakari n b'o f'i ye bi n'i siranna don o don ne bɛ bɔ i kɔ parce que ne ye ɲɔgɔnna caman de ye la. Ɛ Usumani ne ta cɛ ka ca mɛ ne si cɛ man ca. Cɛ ka ca mɛ mama ta cɛ ka ca i bɛ furu siri mɛ kɔɲɔbɔ cɛ man ca. Umu ko ko k'i fo. Umu n'i wulila su Bakari wele an wele parce que n tɛ ɲinɛ sababu kɔ. Ne ka Bakari dɔn n ka sababu lɔlen filɛ. An ka ɲɔgɔn minɛ. Cɛ. An ka ɲɔgɔn minɛ. N'an ma bɛn, dɔ sera ko la bi, sini o tɛ se ko la. Sinikɛnɛ dɔ sera ko la, o den tɛ sera ko la sinikɛnɛ kɔfɛ. Ɛɛ k'a fɔ aw ɲɛna, an bɛɛ fili ka da ye. A ye dan sɔgɔ ye ni ko. Bakari, mama, ne ye Bakari fo. Bakari ko tɛ se ka fɔ a dan na ne. Bakiya tun nka mikoro ni mɔnibɔkɔnɔw ma sini n b'a tɔ f'i ye jaratoro ye n t'a bɛɛ f'i ye yan dɛ mɛ k'a fɔ diɲɛ ye ni maa kɛra kɛ numudenw ka n'i ka jugu ye bi ne don e Bakari don n bɛna mikoro di mɔnifɔlaw ma dɛ sini n b'a tɔ f'i ye jaratoro ye. An sigi, an sigiyɔrɔ ta. Bɛɛ k'i sigi i sigi nɔ na ten tewu a ka Bakari kelen bɛ to Adama bolo a k'a ni tigɛ ta a ka musonin ncinin numukɛ ma n t'o di sama la ta bɛɛ k'i sigi mɔgɔ si kana bɔ bolokɔrɔ da la a y'a sigi. A tɛmɛnen kɔrɔ k'o la jɛgɛ. Bakari Sidibe. Maa kɛ a b'i yɛrɛ dɛmɛ ni hakili la wɛrɛ ma tuguni. Bakari Sidibe. I la saya yɛrɛ bɛ fana da ko. Maa nɔgɔya busiri ye ŋɔni mamakɛ dugula la kuma dɔ dabɔ. Wɛrɛbala y'a jubere tarawele bolo bɛ wele. Bakari Sidibe. A to ŋɛnɛ fama di adama bolo ye a kudu kabako. Bakari Sidibe. Cɛ ne bɛ la n'o ma ye fɔ diɲɛ ɲɛna. Bari sira wɛrɛ tɛ n'o ma na wuli fɔrɔ caman ko. Bakari Sidibe. Maa buguni dugukolo bɛ barika. Maa buguni dugukolo bɛ barika. K'a moto fila di ne kɔnɔ ninnu fa ye san kelen bɛɛ. A barika waa kɛmɛ na fura ninnu caman b'a la adama ye. Bakari Sidibe. I ye barika mɔgɔ ye a taga la adama ye. Maa na di jɛgɛ ɲɔgɔn ye f'i ye kelen kelen dɔ Yesu la dɔ ye ɲɛnama la dɛ. Cɛ bugula ka y'a mɛn filɛ nin na dɛ bugula o ta tɛrɛ kɛ ɲɔgɔn nin bolo. Bakari Sidibe. Janjo fɔlɔ joli ɲɔ b'o kɔnɔ. Jɔnkalanka y'a bolo wale min suya tigi bolo nalen dɛ. I kiramuso dɔ b'i kɔnɔ. Bakari Sidibe. Janjo fɔlɔ joli ɲɔ b'o kɔnɔ ya ni waatolo. A filɛ banamaga ye bama ye banamaga ya nabugu. A hɔrɔnmuso de k'i masumalen nabugu jira ka bɔ sɛnɛ mana. Bakari Sidibe. Jɔnfa ni ma mana ka jɔ ɲangelen bɛ k'i ye. A bɛ miiri tigi masala, ɲininka yɛ masala, kɔma tigi masala. Bakari Sidibe. Jɔnfa ni ma ni ka jɔ ɲangelen bɛ k'i ye. Cɛ ma ba dɔrɔn burama kɔnɔ jabɛn burama barika. Bakari Sidibe ni so. K'a ko kɛ ka yɛ ko ma wele salifu. Numu y'a salifu jabarika. K'a ka yiri wɛrɛ jeli la ka y'a ka yiri wɛrɛ la. Kɔmatigi tigi la mɔgɔ barika. Bakari Sidibe. Aw wele jɛ bɛɛ la kɔkɛ kɔkɛ ɲɛ jɔ di ale la. Aa buguni bakari ma ba don yala kɔnɔ. Bakari Sidibe bolo la i den bɛ. Nka ɲɛla ka yɛ ti bɔ barika. A ka moto kura di ne moto ma ka ka kɛ nasala walani. Kosɔn ye tɛ ɲɔgɔn ye. Bakari Sidibe. K'a burula i balo wala kɔma tigi burula i balo suya tigi burula i balo. Sukari ko fi tɛ kelen ye. Bakari Sidibe. Su mana se kuma yɔrɔ dɔ kɛnɛ kɔnɔ na kuma n'o bɛ san ka na wolo bilen kelen kelen sira ka di. K'a di ne kɔnɔ n'u ma cɛ bonya kuma ko tɛ n na. Bakari Sidibe. Ekela jinɛ lo madele, cɛ kila jabɛrɛ jinɛ lo madele. Bakari Sidibe. Maa kila jinɛ lo madele, maa kila sira jinɛ lo madele adama ye ya. Bakari ne ti jɔ Mali la fɔlɔ dɛ. Bakari Sidibe. Maa jeliba dama la fɛnɛ ma ma fɛn kalama dun. Sa bɛ sira fo ka fɔ a bɛ sira. Bakari Sidibe. Sɔgɔsɔgɔ ti mɔsi mɔ talaba talaba ti i talaba tɔmɔli lale. Nka ko sigi ne talaba la. Bakari Sidibe. Kɔrɔya bɔ abiriba ko lelele. I fakila kala ne dɔ wele sɛbɛnni kɔrɔ ba ni wa kan tɛ barika. A ka fura di ne kɔnɔ n'o faamu ye a ma wuya fɔ ɲɛna. Bakari Sidibe. K'a nabugu wɛrɛ y'a sirima ye fana ba. Sira saba baro biri duuru. Bari sera ye cɛtigi de ye sirima na. Suma man ca. N'a ka tɛmɛnen kan anw bɛ taa se furu la Sidibe kaburu la k'a deli yanni ka dugu sɛgɛ i mako bɛ ɲɛnabɔ i b'i si kɛ soma in kɔfɛ a mako tɛ dilan na. Bari mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye. Ne tiri dɔ Mali la fɔlɔ. Baara wɛrɛ kuma ko la Segu, Segu kuma ko diyali kelen na. Bakari Sidibe. An wɛrɛ kuma ko la kɔkile, kɔkile jaju diyali kelen na. Bakari Sidibe. An wɛrɛ jaju la kola lomi, kola jaju diyali kelen na. Bakari Sidibe. An wɛrɛ jaju la Keta. Sumukɛ donna jaju la a tɔrɔ bolo. Bakari Sidibe. An wɛrɛ jaju la wuyi senu. Muso tora labɛn k'u la senu ye ka foro don bɛɛ ɲɛna. Bakari Sidibe. Ne mana mɛn ko jinɛ bolo sumankɛ min birila ko ni lako sumankɛ masigɛrɛ bari bɛɛ kɛlɛ tora min na de don ye lakalakatɔ de. Mɔgɔ min tɛ te min na. Bakari Sidibe. I bɛ dugu la kɔnɔ dɔgɔ ye a yan t'a faso di dɛ. O fadama n tɛ mɔgɔ si la kɛmɛ kɛ 1000 ni ne min bɛ sɔn kɛmɛ la a bɛ sɔn 1000 lon dɔn. A ne bɛ bɔ balima ko ne ko la i bɛɛ ye k'a fɔ artiste i bɛɛ ye ka na mɔgɔ si la kɛmɛ kɛ 1000 ni ni min k'i sɔn kɛmɛ la ala kɛmɛ ko bonya a barika da i k'i bɔ. E sɔnnen kɛmɛ la e bɛna fɔ ko 1000 e n'o fɔ min ye o tigɛ n'i kɔ e tigɛ n'i yɛrɛ dɔn. Mɔgɔ tɛ nin fana kɛ kɔni fɔ a ye k'i ɲamakala dɛ. Ee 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 kuma jeli ma. Mɔgɔ bɛ na kɔma gosi i bolo de ma. Ne bɔra mɔgɔ de la. Bakari Sidibe. Ee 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 kuma jeli ma. Kɔmɛ lele kɔmɛ yɛrɛ ma ɲinɛ ko la. Kɔrɔkɛ Sidibe denkɛ. Nana ngalo ye. Nana jere. Ngalo ye. Nana jere. Kɔmɛ lele kɔmɛ yɛrɛ ma ɲinɛ. Tɔmɔla e y'a kɔrɔ bere bere. Tɔmɔla sɔrɔ tɛ ma boli lele. Bakari Sidibe. A fɔra ni ya mɔgɔ wele. Bakari Sidibe. A nafatigi la mɔgɔ nin tɛ bere dɛ. Bakari Sidibe. Fɛn min bulonda mana ka se denkɛ kɔ n'o ka bange n'o ka kɛ dala fo ka den n'o bala wolo kɛ ni gansan ye. A fɔra don dɔ la sa bɛ sara de sa n'olu bange muso den fɛ den t'i bolo. Bakari dɔw ma bɔ jalen don a ma bɔ jalen don. E fana tɛ kelen bɔ fo ta k'u yɛrɛ b'i yiri ba la dɔrɔn. Bakari Sidibe. Kɔnɔkɛ y'a jira sa musa la dɛ. I ɲɛ bɛ ko fana la dɔɔni dɔɔni cɛkɛ tɛ bɛ k'a ɲɛf'i ye ka wɔsi. Bakari jɛgɛ nɛgɛ ye yɛrɛ wolo de ye ni kɔkɔ sabali. Bakari Sidibe. Kɔrɔkɛ tigi ɲini wala kelen wuli tigi ɲini su bilankɔrɔ tigilamɔgɔ ɲini su. Dɔw bɛ fɛn yɛrɛ tɛ bilankɔrɔ lɔ. N'i ka bilankɔrɔ bila baara min na n'i sen ka da i n'a bɔ a kalama. Bɛɛ tɛ bilankɔrɔ turu. Bakari Sidibe. A ko i y'i bolo a y'i wolo a m'i bolo a y'i bolo dɛ. Bakari. Sote yomola, sumarake yomo, Sidibe furola jatume yomo ni wari. Sote yomola, sumarake yomo, bonenga ya tere kajatume yomo ni wari. Sote yomola, sumarake yomo, akare ya watume yomo ni wari. Sote yomola. Sumalakɛ yombo masafela filani sira tumi yombo Sumalakɛ yombo yɔrɔ kaye angone mo tumi banamoni mari Lasute yombo la Alamani kola kola ni kola ni Ma kuma ni den ni cɛ tɛ kelen ye fa la bolo dɛ. Ka mɔgɔ k'i ka dugu ka suba kɛ dugu kɛrɛfɛ nɔ. N'a ma to dɔ da la. Baari de bɛ. E ka taabolo filɛ o ye taabolo t'i bolo. Cɛkɛ du kɔrɔ yɛ donyɔrɔ t'i bolo. I ka wɛrɛ ni tile b'i yɛrɛ kɛ. Nin fɔli faden kun bɛɛ la fɔli fɔli. Suba ye kubara la a mɛnna. Baari de bɛ. Ma fana de ma taa wele den min kɛra fari ma ma tuma ni wele. Ale de kɛra fari dɛ. Ma tuma ni nare. Aa n'a ko nin ko don wele jibiri tarawele fana fɔ. Maa ne kɛra seri dɔgɔnin wele ko sɛnɛ sangare. Abulayi fana bara la. Ne bɛ nalen wele k'i dakɔrɔbɔ. Bakari Sidibe. An bɛ bamakɔ kɛ waso jara ni jajo ma diya diya kɛ. Bakari Sidibe. An wele Fadugu t'a la Fadugu sɛbɛ ma diya ka Fadugu ka ya ma mɛrɛ wele. Sisan tɛ kɛ karamɔgɔ sulu ma kalo. K'a jigin de sanu wele filali y'a sago wele kan. A ka dugukolo ni ne kɔnɔ n'o ma dugukolo naani tɛ dɔɔnin kelen kelen. Ayi a b'o ka wele fini. Bakari Sidibe. Rolayi denkɛ. Sogola tɛ bɛ bɔlen dɛ. Cɛ ya jeli dafalen, i ya ŋɔni fɔliw dafalen, i ya jɛmɛ fɔliw dafalen dɛ. Fɛn min mana kɛ kuma ko la, a tɛ dɔn ɲɛfɔ ɲɛna. A Bakari n'i kɛra kumatigi ni tɛ su dɔn, i bɛ tɛmɛ sago kan a fɔ walikiyama. Bɛɛ tɛ kɔma sugu lɔ. A fana ye dafinna ka y'a bali kɔma yɛrɛ dafinna. Bakari Sidibe. Maa mɔnɛ tɛ ɲɔ ko ko ne yala bɛ la, maa bɛ miiri jigin joona. K'a sɔgɔni ka ya donso wele sɔgɔni tɛ ko barika de mun ye. Ka fiyɛla ka ya nama wele fiyɛla. Ka nama tɛ ka fago wele. A ka facɛ filɛ ni ne kɔnɔ n'o ma ma kɔrɔbɔ jamu sanfɛ dɛ a tɛ kɛra bala dɛ. I y'a to denkɛ an kɛ wele dɛ. Majuruba ni ka jate bɔ kuma ne ti la. A bɛ farabaga ye a mago jɔ ni wele ala ye. Bakɔrɔ bakari barika. K'a lasinɛ jalo wele jɛbalaka ye a lasinɛ jalo barika. Waye. N'an kɛ siranna kɔmɛ la kelen kelen. Aa sira sira kelen k'an makɔrɔbɔ. Torobere kelen k'an makɔrɔbɔ bakari. Fɔlikɛ dɔ ye mɛtiri la e tɛ ala ɲini bolo de. Bakari. Cɛ yirini kelen bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ a tɛ kɛ soma ni fa ni ma yala. Bakari Sidibe. Maa dagani kelen bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ rɔ a tɛ kɛ la dɔnni ma ale fa ni ma tulamini. Tulamini mɔgɔ ye dɔgɔyalen. Bakari Sidibe. Ne ka somakɛ min ye ko somakɛ min karilen. Bakari Sidibe. A barika adama ye. K'a mɔdɛ wɛrɛ bila diinɛ kɔnɔ n'u ma yɔrɔnin kelen bɛ cɛ san kelen bɛɛ ɲɛna. Buguni dugu la bɛɛ ɲɛna a kɛɲɛna mɔgɔ ye ka diya. Bakari Sidibe. Ne ma f'i ye ko ne mɔgɔ la kɛmɛ kɛ 1000 ni. Mɛ min yɛrɛ kɔnɔ dun ye Abidjan kɔnɔ maa mana ma dugu dɔ bɛ yen Mali fana na. Cɛ n ko fo soma ye ɲɛna. I mana ne sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen na. A mi na dɔrɔmɛ kelen bonya a barika da Bakari. Sira bɛ mɔgɔ dɔ la yen tɛ kari la. Nka k'i tɔgɔ ma wele donna ka ye a Bakari ba. A ko dɔrɔn ti k'i wele kan. Cɛ Bakari ba ba dɔw jalen ne la. Kamu kabila ka ye a sago balo wele. O ma k'i sago ye. Bakari Sidibe. N tɔgɔ ni ko dukuru denkɛ kɛrɛ denkɛ kɛrɛ kɔnɔ de ka lɔn jan kuma fɛ so bonyalen lɔnkelen tumukolo muso tɛ jatɔ ɲɛji tɛ fura la cɛbakɔrɔba mana don wula fantan ni wula fantan b'a dɛmɛ dɛmɛ i ko furujugu furujugu tɛ sala furujugu tɛ balo la furujugu kuma ko kuma tɛmɛ i ni sura balo i tɛ sɔn korojɛ la fɛn tɛ adama bolo i kɛra sɔn korokɛlɛ la bere ka fini tɛ bolo ka sɔn sogo jɛ la ɲɛna ko ji i kɛra sɔn sogo da la ɲini dɔ kuma diɲɛ ye ka sɔn sogo biɲɛ na ŋɛ bɛɛ kɛ diɲɛ ye ka sɔn sogo fɛnɛ na gɛsɛ tɛ adama bolo ka sɔn sogo woro la ŋɛ kɛ worobatigi ni mɔgɔ de b'o jɔ la i tɛ bɔra diɲɛ la bɛ jɔ la daji na ta fo kɛ fura de bakari o bɔ dɛ kɔmɔjɛ kurulen ka ca 10,000 ni a ma fɛn wɛrɛ ye a jigɛ ba minɛ ko i yɛrɛ to jamu na ni so tɔgɔ la. Ala ye sabali. Mɛlɛkɛ Jibirila y'i gɛrɛ yan tan ba mɔgɔ nɔgɔ ka ɲi dɔnbaga misi fiɲɛ la. Alama i bɛ fɛ ka janjo somakɛ maa somakɛ min ye janjo somakɛ ye wa n bɛ fɛ ka tunga de lakale Bakari ye yanni an ka se Mali yan u tɔgɔtigi fila den de ala a janjo kɛ ɲɔgɔn bolo Ɲancila Salifu a tɔgɔ ma dogo donsoya la Mali kɔnɔ kabini ne donna Mali la n bɔ Sɛnɛgali ka n don Mali la Bakari Sidibe y'a kalama ne ma sogo wɛrɛ dun ni donso sogo tɛ ne y'a kalama Ala m'an bolo ko Bakari Kamara i m'a ye Adama 23 heures a taara ka taa lɛ sogo di yan ko n k'o ɲimi fɔlɔ dɛ ko n ka ma da n'o ye k'a bɛ don wula fantan ni wula fantan sɔgɔma huit heures a nana ka na minɛn bosobali da ne kɔrɔ o ma tuma ni kɔnɔ n sen bɛ kari don min na Bakari bɛ wele janjo la ko ne sen kari la o don a taara ni sogo kɛnɛ kɛnɛ kan mama tumani kɔnɛ ka kɛnɛ kan an tɛgɛ kɔ tumani kɔnɛ den tumani kɔnɛ den nalen dɛ an nalen ka nin lajɛ salon Bakari an y'a sɔrɔ i ye kɔsɔn de ye i ma kɛ butigi ye fɔlɔ dɛ ɲina k'i lajɛ n'a y'a sɔrɔ i kɛra butigi ye Jibiri nalen Bakari ni ne kotorali janjo don o don kɛlɛ tiɲɛna i kunna fɛn ko i ma k'i bɔ a tunga na ko ka fa diɲɛ to yen ko ka kɛ yɛrɛ diɲɛ n'o tɛ den cɛmannin min b'a jigi da fa diɲɛ kan fugaridenya taamasiyɛn don ni fa sara ka ban tiɲɛna o i m'a ye mama tumani kɔnɛ y'a jigi da yɛrɛ tiɲɛ de kan a m'a jigi da fa tiɲɛ kan e Bakari Sidibe o don diɲɛ y'i jigi da ye ni adamadenya ekɔli kan a bilara jama ɲɛ don min na o don fa tɛ yen ba tɛ yen dalilu ni kuma fɔra dɛ i tiɲɛna fura dɔ kɔ k'a di ne ma yan salon lamɔ ko ka jama fo nabaga bɛɛ folen don kɔmatigiw folen don ani ko somaw folen don garibali bi yan donso bɛɛ folen don jinɛtigiw folen don sigiɲɔgɔn bɛɛ folen don kɔnɛdugu folen don dɛ naamu Adama ko k'a f'i ye ko baro in diyara ne ye ko baro in diyara a ye kosɛbɛ nin kɛnɛ in tɛ ne kuma kɛnɛ ye kɛnɛ in t'ale Bakari kuma kɛnɛ ye o nin kɛnɛ in tɛ ne waso kɛnɛ ye ale waso kɛnɛ tɛ kɛnɛ in ye Mali dugukolo kan Mali dugukolo kan dɛ Sidibilen ka saya kɔfɛ Sidibilen ka saya kɔfɛ n'o ye Adama karamɔgɔkɛ ye n'o ye Adama karamɔgɔkɛ ye Sidibilen o ye ne jɛɲɔgɔn ye n teri don o y'a jɛɲɔgɔn ye o y'a teri ye mɔgɔ min bɛ juru wɔɔrɔ fɔ mɔgɔ min bɛ juru wɔɔrɔ fɔ ne ka furaw kunna ale ka furaw kunna ka kɔmɔw jelima ka kɔmɔw jelima o y'ale Adama ye Adama ko ye Adama ye kɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si nɛgɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si nɛgɛ i k'i bila kɔmɔ dɔ kɔ kɔmɔ min tɛ ko ye i k'i bila kɔmɔ dɔ kɔ kɔmɔ min tɛ ko ye n'o tɛ i bɛ kɛ fure ye ko la o tɔ b'i yɛrɛ kɔnɔ min mana b'o la e ta bɛ kɛ kunfɛ tagama ye n'o tɛ fila wuli na jigi de y'a bolo lɔnni tɛ n kɔnɔ lɔnni t'ale kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ yan dɛ ngɔni fɔla fɔlɔ fɔlɔ min ye ngɔni juru wɔɔrɔ fɔ juru wɔɔrɔ fɔla min ye juru wɔɔrɔ fɔlɔ fɔ ale ye san yɛlɛma bolo ma san yɛlɛma bolo ma ne ka furaw kunna ale ka furaw kunna o ye Jibiri Tarawele ye o ye Jibiri ye sali den ye ka ta o don ma ka ta o don ma ka na se bi ma ka se bi ma ngɔni fɔla bɛɛ bɛ ngɔni fɔ Jibiri Tarawele fɛ Bakari Sidibe ka san yɛlɛma kɔnɔ ngɔni fɔla bɛɛ bɛ ngɔni fɔ Jibiri Tarawele de fɛ Bakari Sidibe ka san kɛnɛ kan ne t'o musolaka mɔgɔ si ye a t'o musolaka mɔgɔ si ye o ka san tɛ kɛ filanikafo ye ale tɛ kɛ filanikafo ye yan'a ka sa Usumani naamu ne ni Adama de ka jɛ ka kɔrɔ Jibiri ta ye Adama k'ale ka jɛ ka kɔrɔ Jibiri ta ye ne ni Adama de ye janjow kɛ Jibiri ɲɛ. Aramakaw de ye janjo kɛ Jibiri ɲɛ. N'a b'o cogo la dun. N'a b'o cogoya la dun. Anw karamɔgɔ bɛ yan. K'aw karamɔgɔ bɛ yan. Anw jigiw bɛ yan. Ko ale Bakari jigiw bɛ yan. A ɲɛma Mamadi Fakɔli bɛ yan. Ɛɛ, ko Fakɔli bɛ yan, donsokɛ ni kɔkila. Karamɔgɔ Mangireke bɛ yan ka bɔ Kɔrɔgɔ. Mangireke bɛ yan ka bɔ Kɔrɔgɔ. Karamɔgɔ Nɔla bɛ yan. Karamɔgɔ Nɔla bɛ yan. Ɛ, kumatigi den n'a ba bɛɛ bɛ yan, a bɛɛ ye ne kalanfa ye. Kɔmatigi den n'a ba bɛɛ y'ale Bakari kalanfa ye. K'a fara jinɛtigiw kan. Ka fara jinɛtigiw kan. Ne yɛrɛ balimamuso Tata Jakite. Tata Jakite bɛ yan dɛ. Ale de ye fɔli in denba ye. K'e de ye fɔli in denba ye. A ma balimaya tiɲɛ. K'i ma balimaya tiɲɛ Tata. A ma balimaya jigiya tiɲɛ. K'i ma balimaya jigiya tiɲɛ dɛ. Fɛn dɔ bɛ ka ne kamana gan. Fɛn dɔ bɛ k'ale Bakari kamana gan. Jinɛtigi musow ka kanu dabila. Ko jinɛtigi musow ka jɛnɛya jugu in dabila. Ee, e ni somakɛ tɛ se ka jɛ kɛ n'a ma kɛ jɛnɛya ye. Ka gɛrɛ somakɛ la, somakɛ kɔnɔ ta nɔfɛ f'i k'a kɛ kurusi bɔ ye k'a tɛ ɲɛ. ɲɛ. E b'i ban kunko kɛli ma. Naamu. O tɛ. K'o tɛ. Ne tɛ, ne Bakari Sidibe tɛ. K'ale Bakari tɛ dɛ. N bɛ Tata fo. Tata ko k'i fo dɛ. Ka a balimaw fo. K'i balima bɛɛ lajɛlen fo. Ka Umu fo. Dilika ko k'i fo. K'a balimaw fo. K'i balimaw fo. Ka Yoma Koyita fo. Ka Yoma Koyita fo. K'a ni hɔrɔnya. K'a ni hɔrɔnya, ba bɔra bi yan. O tɛmɛnen kɔfɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ. Depuis ne bɛ Côte d'Ivoire yan. Ko depuis ale Bakari bi yan. Ne ka n ka koɲɛmɔgɔya ta. K'ale k'a ka koɲɛmɔgɔya ta. K'a di mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ma. K'a di mɔgɔ fɔlɔ min ma dɛ O de Adama. ye Madu Kulubali ye ka bɔ Yobugu ni bɛɛ ko Madu Kɔrɔjan. Madu Kɔrɔjan bi yan n'a ka jama n'a baden kɔrɔkɛ bi yan. Kulubali t'i kɔ. Nin bɛɛ ye ne karamɔgɔw ye, nin bɛɛ ye ne jigiw ye, nin bɛɛ ye ne teriw ye, ninnu de bɛ ne bɔ ko la, ne tɛ se ka mɔgɔ bɔ ko la. Naamu. N b'olu jansa. K'a b'u jansa dɛ. Ka n yɛrɛ n belen don n sɛnɛkun don n'o ye n ka artiste ye n'o ye n kanubaga ye Mama Tumani Kɔnɛ. Ko ka kɛmɛ siyama n den jansa bajiba jabali wasolo. Usumani Bagayogo k'i jansa. Ko ka ne yɛrɛ Usumani jansa. Ka n ka jɛmɛ n ka babolofɔ jansa. Babolofɔ Adama ko k'aw jansa. Ka n ka kumarew jansa. Ka kumare den n'a ba Nin bɛɛ bɛ ta a bɛ da Jibiri Tarawele jansa kan. K'a bɛɛ da Jibiri jansa kan. Ka da Arama jansa kan. Adama ko ka nin da jansa kan nin ye ka kunnadiya de ye. 20,000. N b'o di Jibiri ma. Jibiri ko ka 20,000 d'i ma. Kali de i n'o ka kan. N'o bɔra yen. N'o bɔra yen dɛ. N bɛ segin. Baw bɛɛ jansa ka da Jibiri jansa kan 20,000 n b'o di Arama ma. Arama ko ka bɛɛ jansa tugun 20,000 k'o d'i ma o ye 40,000 ye. Usumani Bagayogo. Naamu. Nafolo ni lɔnni tɛ kelen dɛ. Nafolo ni lɔnni tɛ kelen dɛ. Nafolo yɛrɛ tɛ n bolo. Nafolo tɛ Bakari bolo mɛ somɔgɔw b'a Lɔnni yɛrɛ tɛ ne kɔnɔ. Soma lɔnni t'a kɔnɔ mɛ Wa somɔgɔw b'a suya tɛ dɔn. ne kɔnɔ Usumani. Suya t'a kɔnɔ mɛ somɔgɔw b'a dɔn. N b'a ɲini n balimaw fɛ k'a ɲini n fɛmɔgɔw fɛ ani n karamɔgɔw ni n ka kalandenw fɛ. K'a b'a ɲini balimaw ni jɛɲɔgɔnw ni karamɔgɔw ni balimamusow fɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ sa. Ko bɛɛ ka jɛ. K'a bɛɛ ka jɛ. Ka Abubakari Kɔnɛ fo ne ye. Ko ka Abubakari Kɔnɛ fo. N'o ye Makaribali ye. Kani y'a to yen. Walayi ne yɛrɛ ka K'a baara. fo beredenya kɔnɔ. Ko k'i fo beredenya kɔnɔ. K'a fo jigiya kɔnɔ. K'i fo jigiya kɔnɔ. Kuma caman fɔra. Kuma caman fɔra dɛ. Ko caman kɛra. Ko caman tɛmɛna kɛ. Ayiwa a bɛɛ tɛ nin kɛnɛ kelen kan yan wa. A bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan. A bɛɛ Fɛn tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ. Foyi t'ale Bakari ni mɔgɔ cɛ N tɛ kɔrɔwari. mɔgɔ kɔntoro la, n tɛ mɔgɔ juguya la. Ale Bakari tɛ mɔgɔ kɔnturu la, a tɛ mɔgɔ juguya la. Ko kelen pe de bɛ ne la. Ko kelen pe. O de ye jama ye. Jama. Wa mɔgɔ tɛ se ka jama nkalon kan. Mɔgɔ tɛ jama nkalon kan nka i bɛ se min na i bɛ kaman wuli n'o ye. N bɛ taa o yɔrɔ de la yen. K'ale Bakari bɛ ja ye. Adama i kɔnɔkan dɔ fɔ tan. Bakari Sidibe i barika. E y'a fɔ mɔgɔ wari ko tɛ kabako. Bakari wari ye bana bɔ ya tɛ bana ko ye. N ko diɲɛ da tile saba de. A kunu tɛmɛnen Ala bolo an ɲɛ bila mɔgɔ tɛ sini tuguni. Kɔni ka ye an kɔnɔ fa numukɛ bɛ min? Kanokɔrɔ b'o fa tɛ bolo rɔ. Sidibe Bakari Sidibe. Cɛbakɔrɔ fana ɲuman kan mɛ ɲuman bi ye fana jugu man kan fa jɛnɛ jugu bɛ fi ko. Ya to denkɛ. Maa ɲɛfa tɛna dɛ kɛ n'angɛrɛ turu fɔ a ye kelen pe ɲɛna. Kɔrɔtɛ tigi man ca furu. Kelenfili tigi i ni su. Nafa tigi i ni su, konkira tigi i ni su, ani firima tigi i ni su. Ɲininkali tigi la mɔgɔ jɛya waati. All. Siribe Bakari Siribe. N'i ye Bakari ɲininka i b'a fɔ ko ne ko n'a tilal'i la dɛ. A nɔgɔkɛ Fuseni filɛ. Bari mɔgɔ tɛ kɛra to ma ne fa yɛlɛma jɔn t'i bolo. Ntori yɛlɛma tigi i ni su. Bari ne tɛna dugu si tɔgɔ fɔ. Nka ni dugu la mɔgɔ i ka mɛn a i b'a lɔn kɔnɔ i ka dugu ni ma mandɛni wasolo. Ntori tole ye jɛ jɔrɔ soɲan kelen. Bakari Siribe. E ni Fuseni bɛ ɲɔgɔn ye co. Cɛ ni Jibiri bɛ ɲɔgɔn ye. Tuma min yɛrɛ o la e m'o mɛn ko mɛlɛkɛ Jibiri. Suma man diya a barika adama ye. A Bakari mana ka juru diya diɲɛ lɔ fana ni n bɛ mɔgɔ ɲuman yɔrɔ lɔ. Kabaya ka ye a kabaya u ye tɛ so. Buguni y'a cɛsiri bɛ min jeli y'a cɛsiri nalen numukɛ fa kɛ tɛ bolo rɔ. Wa kɔrɔ denkɛ Bakari Siribe. A bolo ne filɛ dugu kɔrɔ Buguni ye. Ka kɔdugu ka y'a Mɔrɔ Jalo wele. Suya tigi Mɔrɔ Jalo wele kan. Kɔdugu Mɔrɔba tɛ bolo rɔ. Cɛ kola ka y'a Bujɛ wele kan kola. Ka mabɛ wele ɲinu ka y'a dugu kɔrɔ ye mabɛ barika. Ɲinu saka barika ye. Bakari Siribe. Mɔgɔ tɛ kɛra to ma ne yɛlɛma jɔnjɔn t'i bolo. Bakari. Cɛ n'an mana dugu kɔnɔ ko la an bɛ bɔ kungo dɔn. O bɛ kɛ cɛdenw ye dɛ. Muso tɛ wala ye o. Arama ne tɛ fɛ ka kuma caman de kɛ. Arama Kɔnɛdugu bɛɛ filɛ yan, n bɛ segin kuma nin kan, n y'a fɔ sɔgɔma, n bɛ segin n b'a fɔ su in na. Ne donna Kɔnɛdugu ka sɔrɔ Kɔnɛdugu tɛ taa minɛ. Cɛ tɛ se k'o sɔsɔ, muso tɛ se k'o sɔsɔ. Bakari Siribe ka di i ye, a man di i ye, i tɛ se k'a bɔ o la. Ne ka san yɛlɛma fɔlɔfɔlɔ don Kɔnɛdugu yan, ko n bɛ san 3 di Kɔnɛdugu ma, u b'a dɔn ko somakɛ sigira yan. O tuma Kɔnɛdugu taw, u b'a dɔn wa u t'a dɔn, o se y'u yɛrɛ ye. Tiɲɛna Arama, bi tɛ ne kuma don ye, dɔnni tɛ ne kɔnɔ, suya tɛ ne la, dabali tɛ ne fɛ. N bɛ profiter nin yɔrɔ in na, n bɛna n sɛnɛkokɛ fo, k'an karamɔgɔkɛ fo, k'an jigilamɔgɔ fo, n'o ye Saka Tarawele ye. N bɛ segin n bɛ Morikɛ fo k'a kolonja k'a Tarawele. A balimamuso fana nana, o ye Tarawele ye, n b'o fana fo. Arama, ji min bɛ bɔ manɔgɔ da, a sumanen don. Fuseni ye ne dɔgɔnin de ye, ne ka gɔnifɔla tɛ. N y'a fɔ Fuseni ye siɲɛ 100, ne dɔgɔnin don, n ka gɔnifɔla tɛ. Fuseni ni ne buramusow ni ne denw ni ne faw ani ne baw, olu bɛ Bakari Siribe kaman kɔrɔ. Ni Ala sɔnna, ni n karamɔgɔw sɔnna, ni n jigiw sɔnna, n balima minnu nana olu ka sɔn, aw yɛrɛ fɔlikɛlaw ka sɔn, ko dɔ bɛ kɛ sini. Sini Ala y'a latigɛ kabini Kɔnɛdugu bɛ yan, ko min ma deli ka kɛ Kɔnɛdugu yan, a kɛra k'a sababu ɲuman don ne la. Ne kan ka Ala fo k'a barika da. Kɔnɛdugukaw ma deli ka Mayereke ye, u ma deli ka Madu Kɔrɔja ye, u ma deli ka Tata Jakite ye, u ma deli ka Omu ye. Nin bɛɛ ye senkola ye. Mɛ sini koma suruku min bɛ kasi ŋɔɲa kɔnɔ yan sini, a ka ca ni suruku 30 ye. Donso Kɔnɛdugu bɛ ko k'a jɛ, ka nabagaw ko k'u jɛ, ka jigiw ko k'u jɛ, ka balimaw ko k'u jɛ. N'o ma kɛ, ne bɛ taa misiri la. O de ye Ala sago ye bolo. Ne wolola mun kɛ an ka ba. Buruladen funa ja. Allo, eh, Ni Mali allo, ka tête micro, Eh, allo. eh, sabari, yanni Mali ka ja. Allo. Ne kɔnɔma tɛ se ka na Allo. ka taa mako nafolo tɛ, sanu tɛ. Buruladen janjo minnu tɛmɛna, minnu ma fɔ diɲɛ ye, n'o tɛ n bɛ nin min na, nin ye makaribali ye. Ne y'a f'i ye, cɛbakɔrɔ de bɛ taama cɛbakɔrɔ sen. Allo. Musolankolon den cɛ ka ɲi, Allo. nka a ti ko laban dɛ. An b'a lajɛ don min na ni cɛ caman y'a lajɛ, makaribali caman bolila o. Bari kuma ko tɔ bɛ kana kɛ dulɔminyɔrɔ la, kuma ni jelikɔ gansan ni kulebila gansan ye, n'o tɛ kumatigi tɛ bɛɛ ye dɛ. N'o tɛ ne ni kabayawu ye tagamalen n'i y'a ye somɔgɔw bɛ ka manamanakan fɔ ne ye kɔrɔtɛ ko la, n ko ye kabayawu ye salen kɔ e Bakari y'a kalan. Buruladen, i bɛ bɔ yan don min na ka don Guinée Kutura nin, o don ɲɛ jɔra tɔgɔtigi den fila de la, i ni ɲɛcila Salifu denkɛ, n'o ye adamadenya ekɔli ye. O don kɛlɛ tiɲɛna tungarankɛw bolo, n ka faso ta walima n ka saya ta walima n ka tunga ta, n tɛ sutura dɛ. Nka mɛ ni ko ma fɔ ko t'i dɔn, ne tɛ tugu cɛ la ko sanu b'i bolo, mɔgɔ bɛ miliyari mara ka sɔrɔ i ni dɔnnibaga ma ɲɔgɔn ye. A to n ka tiɲɛ f'i ye sa, Bakari. O don cɛ bɛ i bolo da i kun k'i ni adamadenya dekɔli ka bila cɛw ɲɛ ko ka jamana ɲini so yan, ko ni tunga ma ɲa, yɔrɔ wɛrɛ ma ɲa, k'a ka Mali ɲini. Tɔgɔtigi fila don o don, a y'a ba fa tiɲɛ na, a sɔrɔla yɛrɛ diɲɛ ma. O de y'a to ne ye Mama Tumani ko ne kalifa i la kɛ, n'o tɛ e y'a dɔn a fa ye ko dɔ dilan, a yɛrɛ bɛ se ko dɔ la kɛmɛ caman bɛn a dɛsɛ ko man ca. I ma ye, a jɔra pɔsu la ko ka minɛn f'u ye. Mama Tumani ko ne jiginna, ko n'ale jiginna yan, o b'a sɔrɔ Buwake a fɔra ko kari b'an bila Buwake. Mama Tumani ko ne ko k'o bɛ kɛ cogo di, ko ne ka don ko n bɛna yaba ye, ko n kan ka jigin ya muso kɔrɔ, ko ka ne lajɔ Buwake, ko n'a kɛra ko kuma tiɲɛ tɛ don min na o dɛ. Kari bilara an ɲɛ ka don ni maa min ye, maa 11 don. Kari ma deli ka bɔ n'a ye ka bɔ Buwake ka se ya muso kɔrɔ fɔlɔ, maa 11 kɛmɛ caman den y'a k'aw ye so Bakari kama. O de la ni kuma min nalen, fɛn dɔ bɛ fɔ Kɔnɔdugu yan min ma deli ka fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ni kuma kumaralen bɛ mɔgɔ bolo, kuma kuralen n'a bɛ maa nin fin fɛ, a b'i ka numukɛ fɛ. A b'o ye lamɛn. An natɔ yan, an jɔra pɔsu la ko maa ni bagaji ti don mɔbili kɔnɔ. Kɛmɛ caman de y'an bɔ pɔsu la yen, faamaw tilara ka bɔsɔn ta ka d'a ma k'an k'an dusu suma, k'an ka na ye Bakari nɔfɛ. An nana sɔrɔ Bakari bali bɛ yan, an nana sɔrɔ Mamadi bi yan numukɛ ko kelen na. Numu saba ye kelen bɔ, Bakari kelen tɛ fila ye dɛ, mɛ kelen ye danbetigi ye kɔrɔwari a filadenw cɛ ma yan. K'an ɲɔngiri ka jama bisimila, fɛn bɛɛ nalen kɔrɔkɔ ani su kɔmatigi ni wura dɛ ba kɔmɔ kasi kan, a bɛ subaga dɔ la boli, a bɛ ɲagami dɔ la sira. Ne nana ni kuma ye, mɛ n'a fɔra tugari den yɛrɛ kɔmatigi mana kɔmɔ dun ka ban, k'a kɛ gulɔma minɛ, a tɛ kɛ subaga minɛ kɔmɔ ye. Jibiri sabali, miniti 2, miniti 2 dɔrɔn, sabali sabali, mɛtiri 2. Ko ne bonyaba mun b'i la de Bakari, aa e ne nana wula la baro la yen dere Bakari, ni wula nana bɔ ye masa kulu ni masa kana. Jibiri sabali, n bolo fila bɛn ko ye miniti 2 dɔrɔn. Kabi n nana Bakari ka so, ma kuma la fɔlɔ, a to n ka dakurunya kelen dɔrɔn fɔ an ye. N'an sila ka kuma, ka tila ka kuma, n'an tilela ka kuma, an bɛ kuma fila fɔ. N'an ma ɲuman fɔ, an bɛ juguman fɔ. Kuma caya tɛ, a dɔgɔya tɛ, barika de b'i la o. N'o tɛ kabi Ala k'anw da, an bɛ dɔnkili da la diɲɛ kɔnɔ, an bɛ ka jate o yɔrɔ ɲini, hali sini an ma fa wa an ti fa fana, bari mɔgɔ ɲuman dɔgɔya la. Ayi, Ala kana kɛ, Ala kana kɛ Bakari, ni Ala y'a kɛ fɛn ma tiɲɛ o. N bɛ dunun fɔ i ba ɲɛna Bakari, ne ti n ka dunun fɔ bɛɛ ye, a barika bonyana n ye Mali yan'an ka se Korowari. Bakari, ni jɛgɛ nana diɲɛ kɔnɔ, n'i ma tɔgɔ sɔrɔ, jamu t'i la, nafolo t'i bolo, den t'i bolo, i ma jigi dilan, i t'i hinɛ t'i makari, n'i sara o sacogo la, kaburu siraw y'i tɔɔrɔ gansan, bari i ma nafa ɲɛ diɲɛ kɔnɔ. Bakari, i ma ye, dɔgɔya ti fɛn tiɲɛ. Ni dɔgɔya tun bɛ fɛn tiɲɛ, dugumɛnɛ mɛnɛmɛnɛ. A ka dɔgɔ ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye, nka n'a donna cɛbakɔrɔ ka kulusi kɔnɔ k'i kin, i b'a dɔn ko fɛn ma i kin. Ko fɛn ci ni sɔgɔma ni su. Ee, aw ni su. N b'a fɔ asalamu aleykum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. An tilenna hɛrɛ la ya rabi, ya ma ala m'an sira hɛrɛ la. Ee, foyi tɛ fɔ yan ni kanu kuma tɛ. N ye Bakari Jansa 20,000 ka di Mamadi Bagayɔgɔ ma, ka tila ka Bakari Jansa 10,000 ka di ne fa ma Sata Jaba. Ee ee ee, Soma ka muso n nana, ale de ye n jam, ale de ye n bisimila ni to ye ani na Tata Jakite, bonya ani karama. I dɔ fɔlɔ, a ye kamara jɔ fɔlɔ, a ye kamara jɔ. E administratrice, mais ne ti janga di, ne bɛ baara min kɛ, ne b'a dɔn. Ne de bɛ baara in kelen sigi mardi 15, n nana kama bonya kama ni ala de ni kuma kuma ti taa, an bɛ kuma bi. Famille ye nin de fɔ Bolade. E Mali journaliste de ye, nin nana kama de, nin bɔra fo Mali la ka na. I ma ɲa muso ta kɔ, i jija i ka bɔbɔrɔba ta sa, sinon sura i bɛ mɔmɔli caman kɛ. Sidibe ni su, yanni ne ka bɔ Bamakɔ ka se yan, n ye bulonda caman de tɛmɛ Bakari, n'o tɛ n bɛ nin makaribali dɔn don min na, maa min ma di yan, o de ye Jafɛrɛ Jayisi ye. A ye n ci karamɔgɔkɛ ma k'a to Abijan yan. N bɛ makaribali dɔn don min na, ɛ a donnen Mali la, a ye n ci makaribali ma, a ye ko 70 don a ni somaw cɛ k'a to o kɔfɛ. Ne jigin yafa dali, bamananw ko ko ngɔnikɛ ngɔnika k'o ye ngɔninagosi ye. Aw bɛɛ ye artiste ye, nka artisiya tagabolo dɔw bɛ yen, o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bi ye ngɔnifɔlaw ka su ye. An ye ɲinan san organiser ka bɛn semaine kelen de ma. Ni ba b'i ta kɔnɔ 7 la, n'i ko i b'a kɛ kɔri bɛɛ ye, i y'a mɛn Bakari, bɛlɛkisɛnin dɔ binna cɛkɔrɔbaw kɔ, n bɛ k'a ɲini, ni n y'a ye sini sɔgɔma n b'a d'i ma, ni Ala sɔnna. Ne ka ɲi. Bakari, an ka micro di kumakɛlaw ma, Ala ma. Ɛɛ, jurufɔ, a ye hakɛ to dɔɔni. Bi su nin na, i taari a ye sago la kɛnɛ nɔ ka n'an ma to ka waliɲuman lɔn kɛ. Ɛɛ, zon bɛ taa n'an tiɲɛ ye. Ɛɛ, salon jeli Baki, ne ni Baki ncinin de bɔra yan, i ma don kɔfɛ. Bi y'a fɔlɔ ye dɛ, Baki bɛ sini. Bakari, kuma in na mɛn dɛ, jeli Baki min bɔra yan salon, Baki. Ɛɛ, Kajatu den, an ye i ka dɔnkilidala ye, k'an y'i ka ɲamakala ye. Fulakɛ n'a ka numukɛ bɛ taama, fulamuso n'a ka numumuso bɛ taama. E ma ye wasolo ye tonkan ani kiri de k'a bɔ tonkan nɔ k'a bila kiri la. I ma Mɔnsɔnba Sumaworo ko mɛn, a tugunna sabu satigi le kɔ, sabu satigi tere bannen, ko bɛɛ bɛ ban, i b'i ka waati de la. Jeli Baki, ale de ko ni ne sera yan, ko ni Bakari taara, ko ne ka Bakari ka cɛya fɔ kayi, k'a tɛ suguna dɔrɔn kɛ. I ye fɛn dɔ d'a ma salon ko lamagalen. Jeli tɛ bɔ a kan, a tɛ sɔn basi sɔn. A ko ko mama, ko n bɛ fɛn nin bila kare fɛ ko ka taa d'i ma, ko ne Baki tɛ s'a kɔrɔ. Bilahi, a kɛra ne ɲɛna. Bakari, ɛɛ, salon ta fɛn ma di ne ma ko ɲina, ala ye ɲina nɔ an si, an si fara ɲina mɔgɔ i kan, an ye ɲina ye. E ma ye ala ye mandiya min di Bakari ma. Bakari, kana fɔ k'i tɛ muso in fɛ dɛ, muso in nɛgɛ i la sababu muso in bolo han. A y'i nɛgɛn, i y'a y'i nɛgɛn, i y'a fɔla ko ko wɛrɛ, i ma muso ye wa? N'an t'i la ko rɔ, a tɛ diya koyi. N'an n'i t'e ka ko rɔ, a foyi tɛ ɲɛnabɔ. Donc mɔgɔ tɛ jala bɛɛ ye. Lamagalen tigi, ne yɛrɛ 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 de mama ye. Awɔ, ne yɛrɛ de mama ye, mɛnɛ ne tɛ tugu cɛbakɔrɔ ji dɔ kɔ mun bɛ se ka n bila kungokolo fantan ni kungokolo banta wɛrɛ ka n dun sogo ka taa ni ye. N'o kɛra, sanpɛrɛn bɛ jigin n kan. N na ni nɛnɛ nin sen ni ko ma bɔ a rɔ, san wɛrɛ n tɛ na, n bɛ dan yen. Ndeysaan, a ye sabali, a ye sabali. Numuw kumana, hɔrɔnw kumana, mun bɛ jeliw dɛsɛ ka kuma? A ye sabali. Fa tɛ maa si la, maa si ma dɔrɔgu ta, furakisɛ ti maa si kɔnɔ, mɛ ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ. A ye sabali. Ne tɛ fɛ ka kuma, ne yɛrɛ tɛ fɛ ka hali jɔ kɛnɛ in kan, parce que nin ye cɛ kɛnɛ de ye, muso ma ɲi nin kɛnɛ ninnu kan. O de kosɔn ne bɛ kɛrɛfɛ, n'o tɛ kabini n wolola n ma foyi kɛ ni jeliya tɛ. N fa jeli, n ba jeli, n mamuso jeli, n mɔkɛ jeli, n yɛlɛma ko wolonfila jeli. Ɛɛ, Bakarijan, n tɛna foyi fɔ a ɲɛna su in na, foyi tɛna fɔ bi fɛn min ma deli ka fɔ. Nka ni yɛrɛ yira tɛmɛna tile 3 kan, a tɔ bɛ kɛ dakan ye. Bakarijan, ne de k'a ma ko Bakarijan Siribe, ni fila finna, filaya tɛ tiɲɛ, n'a jɛra, filaya tɛ tiɲɛ. Fɛn b'a bolo, dalu b'a bolo. Ni n'a ye ɲɔgɔn ye, ne y'o fɔ, n ko ni n'a ye ɲɔgɔn ye sɛmɛni min na, o bɛ diya i la. N bɔra a ka so ani bi cɛ, n ye fɛn dɔ faamu diɲɛlatigɛ la. Soloba, Ala ma ne yɛrɛ de na yɛrɛ yira kama, n'o tɛ n b'i barika da Ala ye, parce que sɔnni da ye n jatigikɛ ka minɛ ka taa n jɔ. Nin ye n ta ye, nin ye n ta ye, nin ye n ta ye, nin ye n ta ye. A filɛ min ka di ye o angɛrɛ titiri fɔse don. Bakarijan, nka n kan t'o ma dɛ. Ɛɛ, min ye 20 000 di sisan, Fatumata Binta Yarasulayi, Ala ye fɛn min don, o ye wasa kɛ. Nin d'origine bɔra Buwake Banamba, ka bɔ Madina Sakɔ, ka bɔ Tubakura. Ni kuma diyara ne la, ne b'a fɔ ko nin ye milliardaire sigilen ye. Fatumata Binta, n'i ye nin kɛ, nin ti bala anw na, jeliso yɛrɛ marakaw la. Mɛ Fatumata, fɛn dɔ de bɛ ka adamadenw sɛgɛn diɲɛ na. Anw yɛrɛ ɲamakalaw sɛgɛnnen don, yɛrɛ yira de cayalen don, jeliso na man ca, tɔgɔ ɲini de cayalen don, maa yɛrɛ ɲuman ɲuman man ca. An ma maa lakika de sɔrɔ, o de kosɔn an kɛra kɔnɔ ya sigi jiri ma sɔrɔ an na, o de kosɔn an kɛra jaba ye kisɛ ma ye an na. A barika 20 000 ni 10 000 na. Umu Dilika, i fasa dara sisan sisan, n nana i ko k'i ye 1000 ni ko ɲamakalaw bɛɛ. Ne ti o fɛ, ne bɛ jinɛtigiw yɔrɔ dɔn. Mɛtiri Yaya Magasa balolen bɛ Zezana gara la. Ne kun bɛ taa ka so san o san, warijɛ piyɛsi de b'a ni cɛ. Wuladakɛla ye so warijɛ piyɛsi 12. Mɛtiri Yaya Magasa n'a wulila, a bɛ na tuguni. N bɛ jinɛtigiw yɔrɔ dɔn. Sukura Tarawele balolen don a ɲama. Ne bɛ jinɛtigiw yɔrɔ dɔn. Samasa balolen don Buwake. Ni bɔ ko bara masuwa bara nafigiya kun de ye balawu ka bɔ a la. A ye fɛn d'a ma, an ka fɛn dun sa. An mana baraji ɲini, n y'a f'i ye Bakarijan, ko n mana baraji ɲini san o san, n bɛ na Ala kama, mɛ ɲinɛ n mana baraji ɲini. N nana de a k'an sɔn. Tarawele, i fasa dara taa masa wuladi ni taa masa wulatama mun kɛ musa ni mun kɛ taa to. A ye fɛn d'a ma, an ka fɛn dun. An ka kuma to.